o lamɛnbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko bi tɛnɛn sɔgɔma san 2022 jɛmukan fɔlɔ kɔnɔna la bi jɛmukan o tɛna kɛ i n'a fɔ don tɔw la sɔgɔmada in na aw bɛna rubriki 2 de sɔrɔ jɛmukan in kɔnɔna la wagati bolodacogo ka fara Alexis Kalamiri ale kan wa sɔgɔmada in na Alexis ale ma sɔn min ma o tɛna na yira aw la nga a bɛna same foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni sankura in kɔnɔna la ka ɲɛsi kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ anw bɛ nɛgɛjuru sira ka o labila i n'a fɔ ladalako la an b'a kɛ cogoya min na ka se ka kumaɲɔgɔnya sabati ani an kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ni maa min sera ka don o don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan anw bɛ nɛgɛjuru labila kanubagaw ka se ka weleli kɛ san 2021 kɔnɔna la an tun bɛ ɲɔgɔn bolo renouveau tɛ ale kɔnɔna la a ye san kurukara bɛɛ lajɛlen kɛ ka jɛmukan lasɔrɔ o la an donnen filɛ san kura min kɔnɔna la ni o ye san 2022 ye aw b'a fɛ renouveau tɛ ka taa tagabolo jumɛn de la aw bɛ fɛ yɛlɛma jumɛnw ka don a kɔnɔna la a ka di aw ye ko kura jumɛnw de ka kɛ jɛmukan in kɔnɔna la anw bɛ nɛgɛjuru labila aw ka se ka aw hakilinata di an ma o kan wa n'a y'aw hakilinata di an b'a bɛɛ lajɛlen note kelen-kelen o la a bɛ ɲɛ cogoya min na baaraw olu bɛ taga o cogo la ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila bi tɛnɛ wagati bolodacogo an bɛna o yira aw la sisan. Wagati ale bolodacogo filɛ nin ye an ka marabolo kɔnɔna la sankolo ko ale bɛna jɛya Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo nɛnɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fiɲɛ min ni o fanga kɔni tɛna na bonya kosɛbɛ Mali camancɛ marabolo ka fara kɔrɔ marabolo kan ko bi tiliga in na olu ka yɔrɔjan filɛli ko gɛlɛya fitinin min nana don a la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye wa yɔrɔjan filɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa bila 8 bɔɲɔnko la o de ko don Mali fantɔw fɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yɔrɔjan filɛliw la o la bi tiliga in na tile bɔta hakɛyaw olu cogoyaw ye ninnu ye Kayikaw aw ka tile bɔta hakɛya tiliga in na o bɛ kɛ degere 35 ye Kulikoro olu ta bɛ jɔ degere 32 la Sikasokaw olu ta bɛ kɛ degere 33 ye Segu olu ta bɛ jɔ 32 la fɛn bɛ tali kɛ Mopti la olu fana ta bɛ kɛ degere 32 ye Tombouctou fɛ yen nɔ ka fara Gawo kan tiliga in na olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degere 30 ye Kidalikaw olu ta bɛ jigin ka na degere 26 la Menaka olu ta bɛ kɛ 29 ye Tawudeni olu ta bɛ jɔ degere 27 la Bugunikaw fɛ yen nɔ tiliga in na olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degere 34 ye Kucala olu ta bɛ kɛ degere 33 ye Kitakaw olu ta bɛ jɔ degere 34 na Nyoro ani Nara olu ta bɛ kɛ degere 32 ye Duwanzankaw olu ta bɛ jɔ degere 30 la San marabolo kɔnɔna na tiliga in na olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degere 32 ye Baɲangara olu ta bɛ jɔ degere 30 la fɛn bɛ tali kɛ Joyila la olu ta bɛ kɛ degere 33 ye Bamako district kɔnɔna la sankolo o bɛna jɛya nɔgɔ fitinin o bɛ tigɛ kaba la fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci nka fiɲɛ fanga o bɛ se ka bonya wagati ani wagati bi tile journée kɔnɔna la yɔrɔjan filɛli ko nasiratigɛ fɛ yɔrɔjan filɛli ma daminɛ kilomɛtiri 7 ka taga bila 9 bɔɲɔnko la ko olu filɛliw gɛlɛya dɔɔni min nana don o la k'o sababuya kɛ gɔngɔnci ye o la tilega in na tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degere 32 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 55 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni ale tɛmɛna ni sanga 17 ye wagati bolodacogo ye nin ye bi tɛnɛn sɔgɔma ka di aw ma a kun ye maliden kelen-kelen na ka se ka taa n'a bila dɔn ka daminɛ Kayi ka taa bila fo Tawudeni ko Ala ka bi tɛnɛn tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma sisan fɛn bɛ tali kɛ nɛgɛjuru sira la an bɛ o labila mais yanni labɛnw bɛɛ lajɛlen ka sabati an bɛ fɔli duman dɔ yira aw la yanni aw fɛnɛ k'aw ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati k'aw ka telefɔniw magɛrɛ aw la an ka ɲɔgɔn nasɔrɔ sira ale ye sira kelen pewu ye ni maa min bɛ fɛ ka an nasɔrɔ sɔgɔmada in na i bɛ nɛgɛjuru sira min kɔnkɔ o ye 20 80 08 08 ni o ye 20 80 08 sɔgɔmada in na Isa Kabasidi bɛ ale ma se ka kumaso la sɔrɔ a fari man di ala dɔɔni an bɛ dugawu dɔn kɛ ala ka kɛnɛya di kaban ma a ka se ka an lasɔrɔ joona joona Amadu El Konare ale fana ma se ka
kumaso la sɔrɔ bi sɔgɔmada in na ka sababuya kɛ a sen bɛ kɛrɛkɛnu la an dalen b'a la ka fɔ don n'a nataw la an bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso in kɔnɔ yan nɔ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la yanni nɛgɛjuru sira ale ka labɛn kosɛbɛ kosɛbɛ an ka jɛ ka ni fɔli duman in ka o lajɛ. Mangala Kamara ni ye ale ka fɔli duman ye ko Mali Sadio an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin Mangalama ni sanga kɔnɔna la ka fara Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔ fɛn bɛ yen nɔ ni olu tanyara an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma. An kanubagaw an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ sisan an bɛ nɛgɛjuru sira labila 20 80 08 08 aw bɛ weleli kɛ aw hakilinata ye min ye renouveau matin kan aw bɛ fɛ yɛlɛma minnu ka don a kɔnɔna na aw bɛ fɛ tagabolo kura minnu ka don jɛmukan in kɔnɔna la aw bɛ fɛ falen minnu ka kɛ a kɔnɔna na ni an ye ɲɔgɔn lasɔrɔ aw bɛ aw ka olu fɔ an ɲɛna an b'a noter don n'a nataw la an bɛ a bɛɛ lajɛlen ta en compte a bɛɛ lajɛlen kun ye walasa jɛmukan in a bɛ se ka améliorer cogoya min na an ka ɲɔgɔn lasɔrɔ sira o ye 28 fu ani 8 fu ani 8 an ka bi maa fɔlɔ kɛnɛ lasɔrɔ allo. Allo. Oui, allo, an tɔgɔma. Somɔgɔw bɛ di? Baasi tɛ. Jɔn tɔgɔ duman de don? Guri Sangare ka bɔ Badugu Joliba. Sangare, Badugu Joliba kɔ ka kɛnɛ? Baasi foyi tɛ. Ok, Ala ka sankura hɛrɛ d'an ma. Amina. I hakilinata ye jumɛn ye jɛmukan in kan? Aw ka baara taabolo ka ɲi kojugu. O diyara an ye. An bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya di kaba ma. Amina yarabi. Amadu kɔni, Amadu y'i dogo de. Amadu sen bɛ kɛrɛkɛ la. A siranna fulaw ɲɛ de k'i dogo. Bon, comme fulaw fana y'a laɲini k'a ka changer sankura nata, peut-être i bɛ sɔrɔ ni changement daminɛ. O ɲɛboli de don. Ayiwa. An ka foli b'aw bɛɛ ye. Foli diyara n ye. Ala ka baara ɲa a bolo. Amina yarabi. Ala baara taabolo ka ɲi kojugu walahi. Ok, o diyara n ye. E bɛ fɛ yɛlɛma jumɛnw ka don baara taabolo la? I tomota. Ok, merci. An ka foli b'i ye. Ka Badugu Joliba ka bɛɛ lajɛlen fo. An ka ɲɔgɔn nasɔrɔ sira ale 20 80 08 08 mukan biseki fu ani 8 fu ani 8 ka se ka an nasɔrɔ aw bɛ fɛ tagabolo kura min ka don jɛmukan in kɔnɔna na ni o ye renouveau matin a b'o lase an ma. Allo. Allo. Oui, allo, somɔgɔw bɛ di? An tɛ. Nse n tɛ. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ si t'u la. Jɔn tɔgɔ duman de don? An tɛ. Ayiwa, ale ka nɛgɛjuru sira porokotora 28 fu ani 8 fu ani 8 ni o ye 20 80 08 08 aw minnu ye nin jɛmukan in kanubaga jɔnjɔnw ye san 2021 a y'a jɛmukan bɛɛ lajɛlen sui o la an donnen filɛ san kura min kɔnɔna na maa bɛ da la wa? Ok, allo. Allo. Allo, an tɔgɔma? 20 80 08 08 aw bɛ fɛ tagabolo kura min ka don jɛmukan in kɔnɔna la i n'a fɔ ladala ko la sanyɛlɛma o sanyɛlɛma an kɛlen ka ɲɔgɔn lasɔrɔ san kura kɔnɔna la a jɛmukan fɔlɔ an bɛ kuma ɲɔgɔnya sabati aw ni an ni ɲɔgɔn cɛla la nin tɛ ko kura ye jɛmukan in kɔnɔna la o la aw bɛ fɛ fali minnu ka don jɛmukan in kɔnɔna la fɛn minnu bɛ ka kɛ a kɔnɔna na ni o man di aw ye a bɛ olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ye a dabɔkun ye o kama ye an ka ɲɔgɔn lasɔrɔ sira o ye sira kelen pewu. Allo. Allo. Oui, allo, an tɔgɔma? Ayiwa, o t'a ko la basi ye an bɛ tungarankew fo ni sanga kɔnɔna la maliden minnu bɛ Mali kɔ kan an bɛ u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ u ma k'u bonne heureuse année 2022 ko Ala ka tunga nɔgɔya u ye maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ san 2021 kɔnɔna la an bɛ san 2022 min kɔnɔna la Ala k'o gɛlɛya wuli ka bɔ u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan. Allo. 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 Sira Kamara a bɛ komi nin ka nɛgɛjuru sira o ma sabati kosɛbɛ halisa an ni an kanumɔgɔw bɛ to ɲɔgɔn bolo an kɔni ka dayɛlɛlen don ni maa min bɛ fɛ ka i sen don an ka baro la. Allo. Allo.
Allo. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ. Jɔn tɔgɔ duman de don? K'an wele ka bɔ min? Ala k'a wele ka bɔ Palabu, Bɛlɛdugu. Hakɛto, an b'a faamuya. I ka nɛgɛjuru man sanu kosɛbɛ. Ko k'an wele ka bɔ min? 20 80 08 08 sira i ka nɛgɛw sigi ɲɔgɔn kan ka ɲɛ pour que ani an kanubagaw kuma kan ka ɲɔgɔn lasɔrɔ kosɛbɛ. Bɛɛ lajɛlen k'i hakilinata fɔ. Kuma bɛ di an kanubaga bɛɛ lajɛlen ma. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Maa o maa bɛ nin jɛmukan in suyi ka kɔrɔ, an bɛ dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ni maa min sera ka don, ko garisɛgɛ dumantigi ale bɛ ji feere bada la. Ni mɔgɔ min sera ka don ka hakilinata di, an bɛ o noter. Ni Ala ka jɛ baaraw bɛ kɛ ni o ye. Allo? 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 Somɔgɔw bɛ di? Baasi tɛ. Baasi foyi tɛ, alhamdulila. Ne bɛ ka radio min wele o tɛ nin ye dɛ. Jɔn tɔgɔ duman de don? Siriman Ture. Siriman Ture. K'an wele ka bɔ min? N ka wele ka bɔ Kita, Ladugu Barakaya. Baasi t'i la yen nɔ? N bɛ Ala tanu. O diyara n ye. Ala ka sankura hɛrɛ d'an ma. I bɛ se k'i hakilinata di an ma jɛmukan in kan? Vraiment jɛmukan in ka di n ye. Ok. I bɛ fɛ changement jumɛnw ka don jɛmukan kɔnɔna la ou bien a bɛ ka taga bolo min na o ka di e wa? Bon, taabolo min b'a bolo vraiment o ka di n ye. Ok. Mali fan bɛɛ b'a kunnafoni sɔrɔ. Bon, yɛlɛma min bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na an bɛɛ lajɛlen b'a hakilinata fɔ o kan. Bon, ok, Sirima an y'a faamuya. Taabolo ɲuman ye Mali kɔnɔ, hali n'a sɔrɔ yɛlɛma donna Mali kɔnɔ aw yɛrɛ de bɛna se k'o dɔn malidenw na, malidenw fana kumakan bɛ se k'o dɔn ɲɔgɔn bolo quoi. Vraiment taabolo min kɔni b'a bolo a ka di ne ye, ne t'a fɛ yɛlɛma wɛrɛ ka don a la ni nin tɛ. Ok, an y'o noter. An bɛ foli di baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma sankura in kɔnɔna na. Foli diyara bɛɛ lajɛlen ye. Ka foli di lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma sankura in kɔnɔna na. Bɛɛ lajɛlen tulo b'i la. Ala ka sankura, Ala ka a hɛrɛ jidi an bɛɛ lajɛlen kan. Amina ya Rabbi. Ala k'an kisi a masuwaw ma. Ami. Ala ka baarakɛlaw to u ka baaraw kunna. Amina ya Rabbi. Ani tiɲɛ balimakɛ Siriman Ture ka bɔ fo Barakaya Ladugu. Sirima, an ka foli b'i ye. Merci beaucoup. I ni ce i ka hakilina yira la. Nɛgɛjuru sira ale ye 20 80 08 08 20 80 08 08 ka aw na sɔrɔ ka aw hakilina di an ma. Renouveau matin tagabolo ale kan aw bɛ fɛ yɛlɛma minnu ka don a kɔdɔna na. Allo? Allo? Oui, allo, somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ tɛ. Jɔn tɔgɔ duman de don? Renouveau tɛ yan? Renouveau de don kosɛbɛ. Somɔgɔw dun? Tɔɔrɔ t'u la. I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Allo? Ayiwa sira an balimamuso ka nɛgɛjuru sira ma sabati kosɛbɛ. Maa minnu sɔgɔlen don an na k'a fɔ nin tɛ tagabolo kura ye san o san ni san yɛlɛmana Ala ka yamaruya kɔnɔna na an ka jɛmukan fɔlɔ an bɛ nɛgɛjuru sira de labila aw minnu ye san kurukara kɛ ka jɛmukan lajɛ aw bɛ fɛ tagabolo kura minnu ka don a kɔnɔna na ani aw bɛ fɛ fɛn minnu bɛ a kɔnɔna la ni o man di aw ye yɛlɛma minnu bɛ se ka don olu la hakilina yira de don min b'a to halisa jɛmukan a bɛ se ka kɛ tagabolo ɲuman na nɛgɛjuru sira labila kun ye o ye sira aw bɛ k'u bilen ye k'a ma nɔgɔ o nɛgɛjuru sira sɔrɔli ma nɔgɔ ko an b'an seko n'an damayira la pour que an n'an kanubagaw kan se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Allo? Somɔgɔw, tɔɔrɔ t'u la. Tomota. Nse jɔn tɔgɔ duman de don? Yakuba Konate bi ka yan ta bɔ Sabalibugu. Hakɛto n m'a faamuya. Yakuba Konate
janvier abuta ko sabalibugu. Janvier abuta sabalibugu kaw bɛ di. Alhamdulillah basi foyi t'an bɛla barikada. O diyara n ye Ala ka tanu jidi. Amina yarabi Ala ko dugawu. Bonne et heureuse année 2022. Ayiwa bi kɔni an kɔntannen don an nisɔndiyalen don. Sabula an ye k'a fɔ nɛgɛjuru siraw dira anw lamɛnnikɛlaw ma ani an filɛlikɛlaw ma k'an ka hakilina fɔ. Vraiment kɔni a ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ nka min bɛ to k'an manqué dɔɔni a kɔnɔna na. Oui. O de ye waati dɔw la jɛmukan tɛ daminɛ joona waati dɔw la jɛmukan fana tɛ kɛ. Ok. Ni jɛmukan ma kɛ don min na o de b'an fɛ dɔɔni. A kɔni a ka d'an ye jɛmukan in a ka kɛ waati bɛɛ lajɛlen fɛnɛ na. Ok. San 2021 kɔnɔna na minnu kɛra minnu fɛ k'olu ma k'a kɔnɔna na an b'a ɲini san 2022 kɔnɔna na Ala k'a jɛmukan Ala k'a bɛɛ ta normal la ka taa bɛɛ kuncɛ normal fɛnɛ na. Ni Ala sɔnna. Hali n'a daminɛna 7h pile ka taa bila 9h la hali ni siji tamani ma tɛmɛ komi o dɛmɛbaa ye sa hali n'a ma tɛmɛ o ka d'an ye nka dɔ ka se ka fara Isa Kaba fana ka heure fana kan. Ok. O fana ka d'an ye kosɛbɛ kosɛbɛ. D'accord. Nka min yɛrɛ ka di n ye ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan i b'o dɔn wa? O ye jumɛn? Amadu El Konare bɛ fulaw gosili min kɛ a b'u tani min kɛ k'a ka dɔ fara o kan kosɛbɛ kosɛbɛ. D'accord. K'a kana foyi bɔ o la. Ok. O yɛrɛ de ka ɲi ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan. K'a kana kaba yɛrɛ fana tuni dɛ. Janvier abuta. An b'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ Ala ka sankɔrɔ Ala k'a kan bɛɛ lajɛlen ka fɛn Ala k'a kan ka hɛrɛ n'an ka sɔrɔ fɛnɛ k'a lajɛ sankɔrɔ ta k'a yiriwa ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen yiriwa ka lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen yiriwa. Amina yarabi. Ala ka ban san 2023 Ala k'o fana yira an na hɛrɛ la merci Tumota. Merci beaucoup Janvier abuta an ka foli b'i ye. Anw ka ɲɔgɔn nasɔrɔ sira ale dayɛlɛlen don a bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la k'i sen don anw ka nin baro in na walasa k'i hakilinata di an ma Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kan hakilina jigilan min bɛ lase aw ma Renouveau télé sanfɛ ka fara Renouveau radio kan ani an ka faranka radio 100 yiri ka caman don o don sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 7 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 9 na aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan Renouveau matin jamakulu fɛ k'a lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ kunnasiri la ni an donnen san kura kɔnɔna la aw ka o kunnafoni jɛmukan aw bɛ fɛ yɛlɛma kura jumɛnw ka don a kɔnɔna la yalima san 2021 jɛmukan tun bɛ ka taga cogoya min na o tagara aw jimi sira fɛ wa aw bɛ weleli kɛ k'aw hakilinata di an ma 20 80 08 08 mukan 80 0 8 dɔ bɛ da la wa allo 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 an sɔgɔma nse ni sɔgɔma somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ la alhamdulilayi jɔn tɔgɔ duman de don an ma jalo ka bɔ safo kɔkili kɔnɔ Jiriwala an ma jalo kori baasi t'i la baasi foyi tɛ alhamdulilayi aw fɛ yen dun baasi foyi t'a la o diyara n ye aw fo kosɛbɛ foli diyara n ye sɔrɔli diyara n ye bi ok i hakilina ye mun ye jɛmukan in kan bon ne ka hakilina ye min a ka émission taabolo kan yɛrɛ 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 ok aw bɛ dɔ fara Isa Kaba Sidibe ta kan dɔɔni a ka walawalali la quoi d'accord an y'a noté Isa Kaba Sidibe fo Amadu El Konare fo oui ma b'a fɔ kosɛbɛ n bɛ ka lamɛn diɲɛ ma don o don ok an y'o noté san hɛrɛ d'aw ma amina yarabi Ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye an ka foli b'i ye merci beaucoup nɛgɛjuru sira ale ye 20 80 0 8 20 80 08 08 allo allo oui allo somɔgɔw bɛ di Tumota nse jɔn tɔgɔ duman don ne b'a la tanu basi foyi tɛ ne la Musa Dumbuya le don ka bɔ Sikɔrɔni Bamu Musa Dumbuya Sikɔrɔnikaw ka kɛnɛ basi foyi tɛ Musa Ala ka sankura hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma amina rabi amina e hakilina ye jumɛn ye Renouveau matin kan i bɛ fɛ tagabolo kura jumɛnw ka don a kɔnɔna na ne fɛ tagabolo kura min kan ka don Renouveau la Renouveau matin
Kado renouveau matin. Oui. Et kaba beto ka décrotage mi ke so mata fe. OK. Ka to ka doni fra a watika. D'accord. Oh, o temene fene ko fe. Anga chogoroba togo bola kono doni ka doni fra le fene ka emission ka na be kuma a hakilna aba hakilna de lendi nunu ni alam saupe. Ka doni fra le ka o wati fene ni ka. OK. Oh, ani tomota ere ne Amadou ka doni fra olu ka wati ka. D'accord, aya famia. Voilà, merci. Merci bien, anga folbier. Nega juru sira ali mugan bisheki fu ansheki ni sanga konna la pembe talike foli du mando la antetemeni oye yani kanu mo fene ka ulave alsa sabla amano mo be ka foko lin soro limano jama ka cha lin kan bela jelente se ka do nyogon fe sisan anga je kan foli du men lega soni ambe se nga nyogola soro